Jimanani walma jisashe ale kɔni bɛ san ka caya kosɛbɛ Bamako fara Mali marabolo fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Ni ji ninnu bɛ san maa sugu bɛɛ lajɛlen fɛ fan bɛɛ. O de fana bɛ kɛ sababu ye n'a feerebagaw bɛ nafaba sɔrɔ a la. Awa Jakite ale ye jisuma feerela ye. Ji feere kɔni ne tɛ se ka kuma fɔ mɔgɔ ɲɛna. Hali pake ne bɛ pake tan feere kuma dɔ la. Ne ye nafaba de sɔrɔ a la. N ye frigo san na, n ye fɛn dɔ sɔrɔ a la. N ye différent san k'a jɔ, n ye fɛn dɔ sɔrɔ a la. Ne yɔrɔ min na sisan frigo 3 de bɛ n bolo. Walasa jisuma feerelaw ka se ka ji sɔrɔ, mɔgɔw de kɛlen don ka wulikajɔ sabati a kɔfɛ k'a daminɛ ji sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ la fo ka taa bila a kɛli la mana kɔnɔ. Kasim Ciro ale bɛ o maaw fɛ min yɛrɛ la a bɛ nafaba sɔrɔ a la an bɛ don min na i ko bi. Bon, ne ye ji baara in daminɛ en 2018 o y'a sɔrɔ n tun bɛ université la Bamako yan nɔ. Donc depuis que je travaille pour mon grand frère, bon bi an bɛ alhamdulillah n yɛrɛ ka yɔrɔ bɛ n bolo. En réalité, pour que machine yɛrɛ bɛ sigi i bɛ magasin dayɛlɛ i bɛ agrément de t'a la. Agrément bɛ ta au niveau de l'assainissement. Donc n'i y'o ta, je pense n ye filtreur ko kuma f'u ye o de la. Filtreur 3 de bɛ machine na. Walasa i ka se ka kɛ jisashe dilanni a n'a feerebaga ye, f'i ka tɛmɛ sira dɔw de fɛ. Walasa ka se k'o dɔn, an wulila ka se Mali tɔgɔla sɛgɛsɛgɛlisoba min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Laboratoire National de la Santé. Yen nɔ min yɛrɛ la Docteur Sisuma ale bɛ walawalali k'an ye o kan. De contrôler est-ce que ce que lui il a dit c'est vrai. Ni fɛ ka jisashe dilan k'a feere sisan, i bɛ taa ANSA dilan. Agence nationale pour la sécurité sanitaire des aliments. N'i taara yen olu bɛ dossier d'i ma u b'i ka référence ta k'i sigiyɔrɔ n'i ka fɛnw bɛɛ ta olu bɛ tila k'i bila ka na anw fɛ yan. Hali n'a y'a sɔrɔ nafaba bɛ jisashe ninnu na a sanbagaw a n'a feerebagaw fan fɛ fɛn min ye a koɲɛw ye a yirala k'a fɔ ko kɔlɔlɔba de bɛ a la. Les sachets non biodégradables yan n'i y'a fili dugukolo kɔ sa olu tɛ yɛlɛmɛ o kɔlɔlɔ bɛ mana fan bɛɛ la n'i y'a dun a bɔ man di nugu la o mana kɛ cogo o cogo conservation de bɛ ji la n'i ye ji kɛ sachet kɔnɔ ka taa bila tile la kudayi o man ɲi dɛ parce que tile bɛ mana kale a bɛ mana yɛrɛ yɛlɛ bon an sachet mɔgɔw caman de b'o kɛ ka ji dilan ka bɔ k'a to tile la obligatoirement ni fɛn bɛ mana na fɛn min yɛlɛ o bɛ taa ji kɔnɔna na. Walasa ka se ka Dr Sisuma ale ka kuma sɔn ji la, fɛn min ye kɛnɛya dɔnbalajɛ wɛrɛw ye an ka kimɛniw kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye ji sachet yɛrɛ ye ni o bɛ tali kɛ manaforogo la k'ale kɔlɔlɔ ka bon adamaden yɛrɛ kan ka tugu a bilali tile kɔrɔ ale ni yelen na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka banadenw bila a kɔnɔ min yɛrɛ bɛ se ka den sɔrɔbaliya kɔlɔlɔw k'o se adamadenw ma. Seinabu Ciro, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.